Assemblée générale ni kɛkun komi banque kɔnɔna la banque baarakɛlaw an bɛ juru ta juru dɔ bɛ yen olu ye hali client yɛrɛ intérêt tɛ sara kan mais u ko sisan ko banque baarakɛlaw client yɛrɛ tɛ intérêt sara mun kan k'u bɛna intérêt di o kan donc alamisa don de u y'o papier kura bɔ u tun ye papier dɔ bɔ kalo kelen ɲɔgɔn na o kun papier in kɔnɔna la ko intérêt ko tun t'a la mais sisan u ye papier wɛrɛ bɔ ko intérêt b'a bɛɛ la hali intérêt découvert an bɛ intérêt sara a bɛɛ kan bon o de nana ni bi assemblée générale ye komi a ma dan BOA Mali dɔrɔn na Banque of Africa bɛ jamana kan k'a daminɛ Niger, Sénégal, Togo, Benin, Côte d'Ivoire nin bɛɛ u ko k'u b'a appliquer bɛɛ kan bon baarakɛlaw bɛɛ de ko k'u ma sɔn jɛn n'a ye u ma jɛn n'a ye ko bon an ka wuli an ka jɔ an ka kɛlɛ dabila bon wulikajɔ de daminɛlen filɛ nin ye bɛɛ ka assemblée générale k'i ka yɔrɔ la pour que i ka baarakɛɲɔgɔnw ka kibaruya fɔ ɲɛna pour que an bɛna sitting daminɛ alamisa don n'o sitting ma ɲɛnabɔ sa an bɛ sɔrɔ ka grève fana daminɛ assemblée kun ye pour que ka kunnafoni di an ka mɔgɔw baarakɛlaw ma a ɲɛf'u ɲɛna ka f'u ye fana an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na an ka faama ninnu mɔgɔ minnu don u tulo ka gɛlɛn u tɛ baarakɛlaw ka hɛrɛ fɛ donc bon mɔgɔ sugu sitanɛ mɔgɔ ani foyi ma kan kɛlɛ kɔ kɛlɛ de ka d'u ye mais an ko ko kɛlɛ man d'an ye mais u y'an diyagoya ko f'an ka don kɛlɛ la donc sisan de fana an fana wulila an bɛna kɛlɛ daminɛ an n'u cɛ pour que an ka laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati cogo n'u ma sabati an bɛ taa grève la an bɛ kun o yala sigikafɔ dɔw daminɛna ka ban aw ni direction cɛ bon sigikafɔ daminɛna an ka direction cɛ mais an ka direction olu u ŋaniya ka ɲi olu b'a fɛ ko ka taa ɲɛfɛ mais olu fana ka faamaw de bɛ Kaza ni Dakar bon u ka faamaw de tɛ a fɛ a ka ɲa n'a sinon n'a danna an ka direction ninnu ma an tɛ se nin yɔrɔ la olu tun tɛ sɔn nin ka kɛ mais olu ka ɲɛmɔgɔw de man ɲi bon ni ɲɛmɔgɔ jugu b'i kunna a bɛ na ni tiɲɛni de ye fan bɛɛ fɛ bon u ɲɛna ko se b'u ye ala ye olu dan mais olu fana y'an dan o de ye u ka problème yɛrɛ ye quoi komi bamanankan na u b'a fɔ tulo geren k'a tɛ san na kan mais sans frein a b'o kɔni mɛn bon an ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ ten de balawu dɔrɔn de ka d'u ye ni balawu tɛ a fɛnw tɛ taa ɲɛfɛla la tabarakala an b'i fo bon an yɛrɛ b'i fo jɛna o kuma la an bɛ an ka clients an bɛ weleweledaw ye k'a f'u ɲɛna an bɛna sitting mun kɛ alamisa don u ka yafa an ma u k'a faamuya an bɛ kɛlɛ mun na an bɛ bɛɛ ka kɛlɛ de la parce que n'a bɔra anw na bi u bɛ tila ka na clients fana u bɛna gɛlɛya dɔ se clients fana ma donc an bɛ kɛlɛ mun na an bɛ bɛɛ ka kɛlɛ de la u ka an faamuya o yɔrɔ la n'an donn'u gasi la alamisa don u ka yafa an ma u kana miiri kojugu ye an b'o fɛngɛ da